a kɛ wagati fɔra ni sariya sɛbɛn dɔ ye mun kɛra u ka kulu min sigilen don kalafili ale labɛnni kan ni a bɛ wele ko CEI u ka kuma la gouvernement mɔgɔ 11 olu bɛna kɛ cɛbɔ ye u ka nagakɔrɔ kalafiliw la u ka kulu min bɛ yen n'a bɛ wele RHDP olu ka sɛbɛn mun bɔra ni ale ye bɛrɛbɛrɛtɔn min bɛ fanga la jamana fanga ɲɛmɔgɔ Patrick Achi ale bɛna kɛ cɛbɔ ye a yɛrɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ ni o ye ka se ka kɛ mai conseil régional o ɲɛmɔgɔ ye ni a bɛ jamana worodugu ani kɔrɔnyanfan na o yɔrɔ ye ni a yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na minisiri minnu fana kanbɔlen don i b'a ye k'a fɔ Tɛnɛ Birahima Watara ni ale ye Sardasiw ka minisiri ye Kobena Kwasi Adjumani o ye sɛnɛ minisiri ye Anne Uloto ale ye jamana ka foroba baarakɛyɔrɔ minisiri ye Bruno Kone o ye sojɔko minisiri ye Mamadu Ture denmisɛnninw ka minisiri walima Pierre Demba kɛnɛyata Sena o ɲɛmɔgɔ ni o ye wasadenso Jano Awusu Kwadjo ani fanga sinamakɔrɔ Mabiri Tuakes ni ale segira RHDP la olu bɛɛ b'u kanbɔ ni nagakɔrɔ kalata ninnu bɛna tɛ k'a to u ka nagakɔrɔ kankɔrɔsigi mɔgɔ 31 olu ka se ka lakuraya tuguni nin y'a san 5 ye RHDP mɔgɔ 18 de tun bɛ ale bolo 6 o tun bɛ PDCI mɔgɔw bolo ni o ye jamana ka fanga sinamatɔn kulu ye ni kalata ninnu bɛna se k'a to ni bɛrɛbɛrɛtɔn ninnu Côte d'Ivoire kɔnɔna la u ka se k'u sanga ɲɔgɔn na yanni jamana ɲɛmɔgɔ kalafili cɛ mun kan ka kɛ san 2025 nin bɛna kɛ a kalafili fɔlɔ ye ka bɛrɛbɛrɛtɔn Parti des peuples africains de Côte d'Ivoire PPACI ni ale bilala sen kan jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔfɛ Laurent Gbagbo a segilen ka na Abidjan juin san 2021 na ale ka kalata sifilɛ fɔlɔ ye